مثلي عين رام على الأيام. بسم الله وبه نستعين، والصلاة والسلام على القائل أدبني ربي فأحسن تأديبي، وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه المنتجبين الأخيار ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لا تي في لجبا وموبيلا جنفون إسلامي كفولينو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا دين برو حكم كنلا بأن لغسي أنكرمو دوما ولا سا كبروكي أنا دين كنا فندو كاينا فوي دين بروكا لداي تشومنا bi ani ankramo ani anga almami de nyon fe no al imam Ousmane Salih Traoré ni ma dogulente jamana in kono dine la silila ani dine barala. Imam Ousmane Salih Traoré almami do muntada ka juma misri mimbe asi 2000 amdalay la silikela fana do yoro chamana kenekere nyala anga jabaran na no wartemi alibi emission nur ke o keneka ana ayam bismillah bi annabi na jeka baroke anga dine masala dula nga yani anga do anga baroko nala amba fanga imamiye ko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Imam bi ami feka kuma dine femi kambi oyi bilbili hadamaden yere ko nala dine yere don nga hadamaden yere ko nala oyi lamo amba fuma ko education anga nyingal fola yimi oyi education yere famu jume mala muni education Ame Allah Ta'ala tano kisi ani nema ko ni ka ke ala kara ka so dunge ka anaka sahaba sanuma ani mama mu mana tugola ani ne bara nyama kele fukata si alkiyama jorduma amala deli ala kan soro bara nyama kela o cela o temelen ko kaboy be Shirifula TV mo bela jenifo keren ala ntoma mi yere fo ika segara lila kana anga jenga baroke Allah Ta'ala ka dina kantani chugula alsami Allah Ta'ala deli dina nyetaka ala ka sabati jamana in kono ala ka dina korota ala ka barka do dina barake lawla ala ka barka do dina cheke dawla amala deli ala ka Allah yinu sabatani walanda muni islam ko anga jenga baroka ka walanda do muye walanda bay anga jamana in kono nala ani jenre bela jeni kono nala kadaka yani ka don lamɔ laɲini na ka dɔn i b'a sɔrɔ tile tɛ bɔ ka ban bi ni mɔgɔ ma kuma lamɔ ko in kan ni maakɔrɔbaw kuma na o b'a fɔ ko bidenw lamɔlen tɛ ni bidenw fana kuma na i b'a mɛn olu fana la ko don bɛɛ ni a tilela ko don ko den bɛɛ ni tilela ko don ni mun bɛ tile mun na don mun na ko ka ko bɛ taa o taacogo de la. Ni mɔgɔ tilala ka lajɛli kɛ dɔw b'a ye k'a fɔ an ka kɔrɔlen mun tun b'an bolo ko diɲɛ tɛmɛna o kan dɔw fana b'a ye k'a fɔ kɔrɔlen mun tun b'an bolo an tɛ ɲɛ fo n'an segila ka taa o ma o kɔrɔ ye lamɔ in a kuma bɛ fɔ yɔrɔ caman na a bɛ fɔ fɔcogo caman na nka fɛn o fɛn mun b'a la ni a fɔla ka caya o kɔrɔ ye ko a haju de bɛ mɔgɔ b'a la ni mɔgɔ b'a la fo k'a ɲini k'a dɔn fɛn yɛrɛ lakika yɛrɛ ye mun de ye n'a fɔla k'a fɔ ko lamɔ o lamɔ in an b'a fɔ arabukan na ko taribiya in ne o kumakan in fɔ la kuma in bɛ tali kɛ kabiri ala yɛrɛ tɔgɔ dɔ la fɔlɔ n'o de ye rabbu ye rabba yurabbi taribiya in bɔla o de la an b'a fɔ an ka kuma na ko alhamdulillahi rabbil alamin tano bɛ ala ye ala mun ye danfɛn bɛɛ lajɛlen lamɔ masa ye lamɔ masaya in ala Ta'ala y'o danbetiya ka taa yɛrɛ ma o lamɔ in ye duman ye ala ka jɔn ka ɲɛsin ala ka danfɛnw ma o cogoya kelen fana la jɔn yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ lamɔ in ye duman ye a ka kan an ka o dɔn n'i y'a fɔ arabukan na k'a fɔ ko rabba yurabbi tarbiyatan o kɔrɔ de ye k'a fɔ ko a ye fɛn ladon k'a lajidi k'a labugunya labugunyali la kuma in bɛ tali kɛ o de la lasulu la nka ne a fɔla dɔnnikɛlaw bolo k'a fɔ tarbiya n'o de ye education ye laɲini mun b'a la o bolo hadamaden fanfɛla la o ye laɲini damadɔ ye o laɲini damadɔ in ye duman ye o de ye ko ka hadamaden k'a lasindi kabili a jujɔn na ka i janto a ka ɲɛnamaya fɛn bɛɛ lajɛlen na mun b'a to n'i b'a labɛn ka ɲɛ dusukun yanfan farikolo yanfan hakili yanfan hadamaden yanfan wa diina yanfan nin bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a la nin de kɔrɔ ye k'a fɔ ko taribiya n'o de ye lamɔ ye ka hadamaden labɛn
labɛnna mun bɛ tali kɛ a dusukun na, mun bɛ tali kɛ a hakili la, mun bɛ tali kɛ a ka diinɛ la, mun bɛ tali kɛ a ka hadamadenya la, mun bɛ tali kɛ hali a ka sɔrɔko yɛrɛ la, k'a to a ka ɲɛ nin bɛɛ la. O la nin kuma in i bɛ bɔ ni fɛn damadɔ y'a kɔnɔna la. A fɛn damadɔ fɔlɔ ye jumɛn ye? Ko hadamaden bɛ lamɔ dusukun na k'a to ka kɛ dusukun ɲumantigi ye. Fɛn ɲuman ka sɔrɔ a dusukun na, k'a dusukun dilan, o ye lamɔ dɔ ye, éducation dɔ ye. I b'a faamu nin kɔnɔna la fana k'a fɔ hadamaden bɛ labɛn a miirina na, hakili mun bɛ a la, hakilina ɲuman ka sɔrɔ a la, ka ɲuman ta ka ɲɛsin mɔgɔw ma, ka hinɛ mɔgɔw la. Nin bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sɔrɔ hadamaden na hali ni diinɛ ko tɛ. I b'a faamu fana k'a fɔ ko hadamaden bɛ labɛn k'a kɛ diinɛ mɔgɔ ɲuman ye, ka d'a kan diinɛ ye jɔn ni a tigi Ala cɛla de ye. Ni Ala ka jɔn cɛla dilanna, i ni Ala yɛrɛ cɛla o ni dilanni ka kan. K'i labɛn k'i bila diinɛ ɲuman kan, k'i kɛ diinɛ mɔgɔ ye, k'i kɛ Ala mɔgɔ ye, i kana kɛ i n'a fɔ bagan. O ye lamɔ sira dɔ ye. Hadamaden k'a lamɔ farisogo yanfan. O kɔrɔ ye k'a fɔ i farikolo in yɛrɛ kan ka labɛn cogo jumɛn la. O de kosɔn i b'a ye silamɛya bɛ mɔgɔ kala hali fini donko ɲuman na. I m'a ye n tɔgɔma parilen don cogoya min na. Alakira ko sallallahu alaihi wa sallam, inna Allaha jamilu yuhibbul jamal. Ko Alahu taala ye masa cɛɲi ye, a bɛ fɛn cɛɲi fana fɛ. O kama ka hali i ye ko yɛrɛ ɲɛ, o bɛɛ lajɛlen ye labɛn dɔ ye, nin ye lamɔ sira dɔ ye. Alakira yɛrɛ tun bɛ mun kɛ sallallahu alaihi wa sallam, a ye sahaba dɔ ye mun b'a la, ne fini farafaralen b'a la, kunsigi ɲagamilen don. O kama karisa mun na e kunsigi ɲagamilen don? O y'a fɔ sitana kunkolo. O kuma fɛn t'i bolo de wa? A ko kira tiɲɛ na se dɔ bɛ ɲɛ, ni bagan bɛ n bolo, nin bɛ n bolo, nin bɛ n bolo. Kira k'a ma ko mun na e dun ye cogo fusagalen dɔ ta? Ko ɲala e t'a dɔn n'Ala ye nɛɛma k'i ye, a ka di Ala ye ka nɛɛma nɔ i la wa? Nin ye lamɔ dɔ de ye, k'a to i ka lamɔ hali i yɛrɛ ye ko ka ɲɛ. O de kama i b'a sɔrɔ farisogo in a ma fɔ k'i k'i sago kɛ a la, a b'a fɔ k'i kana nin kɛ i yɛrɛ la, i kana nin k'i farikolo la, i kana nin tigɛ farikolo la, i kana dantɛmɛ k'i yɛrɛ farikolo la, i ka farikolo in to a ka lafiya, i ka nin kɛ. Nin ye lamɔ sira dɔ ye. Silamɛya ka lamɔ bɛ tali kɛ nin bɛɛ la. K'i lamɔ hadamadenya bonda la tuguni, o ye k'i kɛ hadamaden ɲuman ye. I ni mɔgɔ bɛ se ka sigi ɲɔgɔn fɛ, mɔgɔ sugu bɛɛ lajɛlen, hali n'a y'a sɔrɔ ni mun tɛ diinɛ kelen na, e yɛrɛ ka se ka sigi sigida la. Danbe minnu bɛ yen, tɔbiya ɲuman minnu bɛ yen, n'o ye sigi ye cogoya ye, ka se ka i yɛrɛ bɛn o kɔnɔna la. I kana kɛ i dama hadamaden ye mɔgɔw bolo sigida la, i kana kɛ i dama hadamaden ye mɔgɔw bolo jamana kɔnɔna la. K'i labɛn nin na, nin ye labɛn dɔ ye mun n'a bɛ wele k'a fɔ ko éducation don. O la n'a fɔra ko alisilamɛya kɔnɔna na ko éducation, a bɛ tali kɛ nin bɛɛ lajɛlen na. N'o jaabi bɛ taa laban duman na, ka hadamaden ɲuman labɛn, hadamaden ɲuman mun n'a ni Ala cɛla ka ɲi, ani a yɛrɛkun cɛla ka ɲi, ani Ala ka danfɛn tɔw cɛla ka ɲi, hali baganw a n'olu cɛla ka ɲi. O de kosɔn i b'a ye Alakira sallallahu alaihi wa sallam a b'a fɔ ko inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay, ko Alahu taala ye ɲumankɛ sɛbɛn fɛn bɛɛ lajɛlen, ka tila k'a fɔ ko hali n'an dɔ la kelen bɛ bagan kantigɛ, k'i ka muru dajiya fɔlɔ yanni i k'a da bagan kan na. I kana muru dagoman ta k'a da bagan kan na, n'o kɛla a bɛ mɛn yanni kan ka tigɛ a nin ka bɔ a la, a bɛ nima tɔɔrɔ. Kira y'an bali ka bɔ ma sallallahu alaihi wa sallam. N'i y'a lajɛ, o ye adamaden labɛnni sira dɔ ye k'a to i ka kɛ Ala ka jɔn ɲuman ye, ka ɲɛsin hali datanfɛnw ma, hali Ala ka nɛɛma wɛrɛ minnu bɛ yen, i ka se ka olu minɛ ka ɲɛ. Nin bɛɛ lajɛlen ye lamɔ sira dɔ ye, nin ye labɛn sira dɔ ye. O de kama n'a fɔra ko lamɔ silamɛya kɔnɔna la, a bɛ tali kɛ nin bɛɛ la, wa jaabi bɛ taa laban ka kɛ duman ye, ka hadamaden ɲuman labɛn mun ni Ala cɛla ka ɲi, a n'a yɛrɛkun cɛla ka ɲi, ani Ala ka danfɛnw, nimafɛnw ni nintanfɛnw, ani hakilimaw ni hakilintanw, a n'o bɛɛ cɛla ka ɲi sigi kɔnɔna la, k'a to i bɛ se ka kɛ fasoden ɲuman ye, ka Ala ka jɔnw nafa, k'i yɛrɛkun nafa, k'i ka faso nafa. Nin bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ lamɔ la. Hakili la nin ɲɔgɔn de kama i b'a sɔrɔ hali an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la, minisiriso dɔ bɛ minnu bɛ lamɔ kan, a bɛ fɔ o ma ko ministère de l'éducation. Nin tun b'an bolo, donc éducation tun bɛ yen, o kɔrɔ ye lamɔ yɛrɛ fɔlɔ. O kɔrɔ ye jamanaden bɛɛ mako bɛ lamɔ la, i n'a fɔ hadamaden mako bɛ lamɔ la cogoya min na. Silamɛya bɛ lamɔ faamu nin cogo in de la. An b'a la deli Ala ka lamɔ kɛ ko ɲuman nɔgɔya an bɛɛ ye. Imam, lamɔ mafhumu faamu, yani lamɔ yɛrɛ ye min ye o faamulen kɔfɛ, lamɔ yɛrɛ jɔyɔrɔ jumɛn b'a la hadamadenya kɔnɔna la? Parce que lamɔ ka bɔ diinɛ dɔrɔn kɔnɔna ma, i y'a fɔ cogo min, hali ni maa min tɛ diinɛ kelen na, i n'o ka se ka sigi lamɔ de b'o kɛ. Donc lamɔ yɛrɛ jɔyɔrɔ jumɛn bɛ lamɔ yɛrɛ la hadamadenya kɔnɔna la?
lamɔ yɛrɛ de ye hadamaden ye ka da ka lamɔ de b'a to jogo ɲuman yɛrɛ bɛ don mɔgɔ la ala kɛra ka kumakan mɛn sallallahu alaihi wasallam ko innama bu'ithu liutammima makarima al-akhlaq ko Allahu taala ye ale alakira ci walasa ka jogo ɲumanw de dafa e yɛrɛ ye kuma daminɛ ni kumakan mun ye adabani rabbi fa ahsana ta'dibi ko ne tigi ala a ye n ladabu ka jogo dɔn n'a ka jogo ɲɛ ka tɛmɛ bɛɛ ta kan alakira sallallahu alaihi wasallam ala y'a mankutu ni fɛn mun ye alikuranɛ kɔnɔna la o ye jogo ye a ko wa innaka la'ala khuluqin azim ko muhamadu e bɛ jogo ba de kan a jogo tɛ fɛn k'i b'a fɔ k'a bɛ bɔ sanfɛ ka bin mɔgɔ kan nka lamɔ de bɛ jogo sama ka se mɔgɔ ma o kama lamɔ jɔyɔrɔ fɔlɔ mun bɛ a la a bɛ jogo ɲuman di hadamaden ma ni jogo ɲɛna ni ala cɛ i jogo ɲɛna ni ala ka jɔn cɛ ko bɛɛ lajɛlen bannen de alakira ko sallallahu alaihi wasallam a ka kumakan dɔ la ko fɛn mun bɛ mɔgɔw don alijinɛ kɔnɔ ka caya ko o ye ala ɲɛ siran ani jogo de ala ɲɛ siran ni jogo ko de bɛ mɔgɔw don alijinɛ kɔnɔ ka caya o cogoya kelen fana na a ko a ka kumakan dɔ la ko mɔgɔ mun bɛ yen ni jogo ɲuman tigi don ko Allahu taala bɛ sundolaba ka daraja ɲɔgɔn d'a ma a bɛ selilaba ka daraja ɲɔgɔn d'a ma ka d'a kan jogo ɲuman mun bɛ a la o la lamɔ bɛ kɛ sababu ye k'a to jogo ɲuman o bɛ se hadamaden ma nin ye lamɔ jɔyɔrɔ fɔlɔ ye o de kosɔn an ka diinɛ in yɛrɛ dila ma walasa k'an lamɔ de ka d'a kan diinɛ dila ma k'an dilan lahalaya bɛɛ lajɛlen na k'i kɛ hadamaden ɲuman ye k'i kɛ ala jɔn ɲuman ye k'i k'i yɛrɛ ma jɔn ɲuman ye diinɛ dila ma nin kama o kosɔn kira ye nin fɔ sallallahu alaihi wasallam innama bu'ithu liutammima makarima al-akhlaq ko ale alakira ci la walasa ka jogo ɲumanw de dafa o la dɔnnikɛlaw b'a fɔ k'a b'i n'a fɔ so dɔ jɔra mun ye jogo ɲuman so ye a tɔ tora biriki den kelen dayɔrɔ ye ka na jogo ɲuman ninnu dafa ko alakira nana k'o dafa sallallahu alaihi wasallam o la ni kira nana k'o de dafa lamɔ fana dun de bɛ jogo ɲuman di an ma an b'a fɔ k'a fɔ ko alakira ci la walasa k'a kɛ lamɔkɛla de ye wa lamɔ o de bɛ jogo ɲuman di adamaden ma kelen a filanan ye mun ye at-tarbiya min risalati rusul jogo lamɔ o ye cidenw ka cikan dɔ ye alakira ci la ka na an ma walasa k'an lamɔ de Allahu taala b'a fɔ alikuranɛ kɔnɔna la laqad manna Allahu ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma ko Allahu taala ye nɛɛma kɛ mu'minu kan a ye ciden ci o ma ka bɔ o yɛrɛ kunna ciden mun ni ala y'a ci o ma ka bɔ o yɛrɛ kunna a bɛ ala ka ayaw kala o kan a fɔlɔ min kɛ ko wa yuzakkihim ko nin saniya a b'o lasaniyali mun kɛ o ye k'o lamɔ de o de kosɔn kabiri lamɔ yɛrɛ faamu ye mun ye kan to o kɔnɔna la n ye fɛn dɔ fɔ alakira yɛrɛ ka kɛwale la sallallahu alaihi wasallam a ye sahaba minnu dɔw bilasira ka taa ko dɔw ma n'o bɛ don lamɔ kɔnɔna la o ɲɔgɔnnaw camanba de bɛ yen o la o tazikiya mun ni ala ko ko alakira ci la ko nin y'a ka baara dɔ ye o tazikiya in ye lamɔ de ka hadamaden ninkun lasaniya nin tɛ lasaniya fo n'a kɛla ni lamɔ kɛko ɲuman ye nin ye lamɔ jɔyɔrɔ dɔ ye k'a fɔ ala ka cidenba yɛrɛ ci la o mission kɛli kama ala ka dugukolo in sanfɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen lamɔ jɔyɔrɔ dɔ ye tuguni k'a fɔ lamɔ ɲuman bɛ kɛ sababu ye k'a to jamana yɛrɛ bɛ ɲɛ jamana bɛɛ mako bɛ lamɔ ɲuman na ka d'a kan lamɔ ɲuman b'a to jamanadenw bɛ jogo ɲuman sɔrɔ ni lamɔ ɲuman kɛla jamana mun kɔnɔna la siga t'a la jamana bɛ jɔ o jɔli in bɛ daminɛ kabiri hadamaden kelen jɔli la ni lamɔ ɲuman sababu ye ka tila ka du fana jɔ ni lamɔ ɲuman sababu ye ni du jɔra ni lamɔ ɲuman sababu ye sigida bɛ jɔ ni lamɔ ɲuman sababu ye ni sigida jɔla n'o lamɔ ɲuman ye jamana yɛrɛ fana bɛ jɔ ni o lamɔ ɲuman ye o de kama silamɛya ka lamɔ in bɛ daminɛ kabiri jukɔrɔ de ka yɛlɛn ye sanfɛ o la lamɔ jɔyɔrɔ dɔ ye k'a fɔ jamana yɛrɛ bɛ ɲɛ ni lamɔ ɲuman kɛla a kɔnɔna la n'i ko k'i bɛ misaliya ta o la ne hakili la i man ka taa yɔrɔ jan i b'a ta an yɛrɛ ka jamana kan an bɛ lahalaya mun na bi banditisme mun bɛ yen ani bingani mun bɛ yen fo ka taa se hali faamu jugu mun bɛ yen diinɛ ko yɛrɛ la ka ɲɛsin jamana ma ne mɔgɔ bɛ bin jamana kan ni a sababu ye siga t'a la a mako bɛ lamɔ de la ka d'a kan n y'a jira k'a fɔ ko hakili mako bɛ lamɔ la ni hakili mako bɛ lamɔ la n'o lamɔ in ma sɔrɔ hakili ye hakilitigi bɛ kɛ i n'a fɔ sifɔn de ji o ji mun bɛ bɔ a kan a b'a bɛɛ sɔnsɔn n'a dun ye ji mun sɔnsɔn n'i y'a bisi o ji de bɛ bɔ a kɔnɔ dɛ nka ji mun kan ka k'a kɔnɔ n'i y'o ji suganti siga foyi t'a la hali n'a ye ji bisi ɲuman de bɛ bɔ o ji kɔnɔna la
o de kosɔn lamɔ jɔyɔrɔ bɛ jamana jɔli la. nin ye lamɔ taabolo dɔ ye wa diɲɛ yɛrɛ fana ka ɲɛtaga lamɔ jɔyɔrɔba bɛ a la kosɛbɛ ka d'a kan manton si tɛ taa ɲɛ fo a ka sɔrɔ lamɔko ɲuman bɛ manton mun bolo. o de kosɔn ni an ka danbe kɔrɔw lajɛ k'an ka maakɔrɔbaw ka lamɔw cogo lajɛ walahi i bɛ kabako caman sɔrɔ a kɔnɔna la. an b'a ye k'a fɔ sisan alhamdulilahi Alahu taala ye diinɛ dɔnni walankata jamana kɔnɔna la. alhamdulilahi Alahu taala ye mɔgɔ caman don diinɛ in kɔnɔ. alhamdulilahi faamu siraw jɛnsɛla arajow bɛ yen telesow bɛ yen ala ko bɛ fɔ nin bɛɛ kɔnɔ. nka fɔlɔ nin mun bɛɛ tun tɛ yen o bɛɛ y'a to manton fɔlɔ ɲɛna. o manton fɔlɔ mun ɲɛna o ma ɲɛ ni dɔwɛrɛ dɛ lamɔ ɲuman mun tun b'o bolo. i tun bɛ mɔgɔ sɔrɔ fɔlɔ hali n'a y'a sɔrɔ bato t'a bolo ka se hakɛ mun na nka jogo mun b'a la a ka ɲi bi ka tɛmɛ sisan batokɛla dɔw ka jogo kan. foyi m'o lase fo n'a kɛra lamɔ ɲuman ye. n'i y'a ye fɔlɔ k'a fɔ an ka maakɔrɔba minnu tɛmɛna olu taara ɲɛ u ma taa ɲɛ ni dɔwɛrɛ ye o lamɔ de tun bɛ yen. nka an bɛ waati min na komi bi lamɔ labila la o de y'a to an fana bɛ ka segin kɔ. o kosɔn n'i ye hali Europe jamanaw ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ nin kelen de bɛ yen. sɔrɔ bonda la ani matériellement o bɛ ka taa ɲɛ nka ni nana lamɔ ni jogo bonda la o bɛ ka segin kɔ de. ka d'a kan i bɛ olu fɛ misali kelen pe dɔrɔn ne fa kɔrɔbaya la walima ba kɔrɔbaya la den b'a ta ka taa di mɔgɔkɔrɔba marayɔrɔ la. a dɔw la a mago foyi t'a la. fa in ni ba in yɛrɛ ka pension o mun bɛ di o ka retraite wari min bɛ di o de bɛ di mɔgɔkɔrɔba marayɔrɔ in na k'a fɛn kɛ. ale yɛrɛ t'a dɔn ko fa ni ba b'a bolo. n'ala y'a kɛ k'a sara don mun na ale mun y'a ka fɛn dɔrɔn o b'a fɔ yɛrɛ k'a sara a bɛ n'a ka funérailles kɛ k'a ko fɛn kɛ n'o kɛra o ye ko bannen de. nka lamɔ ɲuman tɛ sɔn nin ma. lamɔ ɲuman b'a to i b'i masa dɔn. lamɔ ɲuman b'a to i bɛ sinji tugu. lamɔ ɲuman b'a to i b'i balimaw dɔn. lamɔ ɲuman b'a to i bɛ ɲuman lase ala ka jɔnw ma. o la lamɔ ɲuman jɔyɔrɔ min bɛ lamɔ na nin ye a dɔ ye n'o de ye k'a fɔ jamanaw ka ɲɛtaga ani mantonw yɛrɛ bɛɛ ka ɲɛtaga a bɛɛ sigilen don lamɔ ɲuman de la. o de kosɔn kuma donso b'a fɔ a ka kuma na ko innamal umamu akhlaq ko mantonw ye jogow de. o jogo bɛ sɔrɔ ni lamɔ sira de. ne o jogo taala ka bɔ o la o ye mantonw yɛrɛ taalen de o ye mantonw binnin de. o la nin ye lamɔ jɔyɔrɔ dɔ ye. o de kosɔn Alahu taala y'a kɛ kungo ye k'a da denmansaw bɛɛ kunna. ala b'a fɔ an ye alikuranɛ kɔnɔna la ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. a ko k'aw maa minnu limaniyara n'aw dala ala la a y'a yɛrɛ kun latanga k'a ka kɔlaw latanga ka bɔ tasuma donni ma. o kɔlaw latangani ka bɔ tasuma donni ma o bɛ kɛ ne jumɛn ye. Seydina Ali radiyallahu anhu a ka kumakan dɔ bɛ yen a ɲininkara ko cogo jumɛn na an bɛ an ka kɔlaw latanga. a ko muruhum bima amarakumullah wanhawhum amma nahakumullahu anhu. a y'o yamaru ni fɛn ye ala ye aw yamaru ni mun ye a y'o bali ka bɔ fɛn ma ala y'a bali ka bɔ mun ma bidhalika taqunahum minan nar. n'a y'o kɛ k'a b'o latanga ka bɔ tasuma donni ma. ala ko fɛn mun ka kɛ ala kɛra ko fɛn mun ka kɛ sallallahu alaihi wasallam. ala ko fɛn mun ka to yen ala kɛra ko mun ka to yen sallallahu alaihi wasallam. nin de ye lamɔ ɲuman ye. o la Alahu taala ye fɛn alikuranɛ kɔnɔna la ko an ka an yɛrɛ kun latanga ka bɔ tasuma donni ma k'an ka denbayaw fana latanga ka bɔ tasuma donni ma. wa ala kɛra fana ko sallallahu alaihi wasallam kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. ko chacun de vous est berger et chacun de vous est responsable de son troupeau. o kɔrɔ ye maa o maa mun b'aw cɛla aw bɛɛ b'i n'a fɔ bagangɛnna de. den minnu b'i bolo o b'i bolo komi baganw de. i b'o gɛngɛ ka taa n'o ye yɔrɔ la o bɛ se ka dumuni ɲuman kɛ yɔrɔ min na o bɛ se ka ji ɲuman sɔrɔ k'a min yɔrɔ min na. o cogoya kelen fana la yɔrɔ min bɛ o lase halaki ni tiɲɛni ma i b'o bali ka bɔ o ma. i tɛ taa n'i ka baganw ye tasuma la. i tɛ taa n'i ka baganw ye kɔdigɛn kɔnɔ o ka bin a kɔnɔ. i t'i ka baganw to yen a ka don waliforo la. i b'o kɛ cogoya mun na k'i k'a dɔn k'a fɔ k'i ka denbaya mun fana bolo o bɛ nin cogoya de la. ala kɛra ye ne fɔ sallallahu alaihi wasallam a b'a fɔ kumakan wɛrɛ dɔ la tuguni ko denmansa ma foyi di a den ma n'o de ka ɲi ka tɛmɛ i ka jogo ɲuman d'a ma kan. ala kɛra ko ta sallallahu alaihi wasallam. o la nin bɛɛ lajɛlen b'a jira n na k'a fɔ lamɔ ye fɛn ye fɛn mun b'a la ni ala y'a kɛ donni ye donni mun n'a da la denmansaw kunna o ka wuli k'i jɔ ni a ye. nin bɛɛ lajɛlen bɛ lamɔ jɔyɔrɔ jira
amala deli ala k'an dɛmɛ lamɔ kɛ ko ɲuman na. Imam, nin faamulen kɔfɛ waati n'a cogoya kama baro in ka di an t'a fɛ k'a tigɛ nka waati n'a cogoya kama dakuruɲa laban ladilikan laban jumɛn b'i bolo k'a lase bi denw ma kɛrɛnkɛrɛnya la u ka kɛ jogo ɲumantigiw ye lamɔ nafa min bɛ segin ka na u yɛrɛ ma kuma lasurunyala na. N'i ko k'i bɛ ladilikan di lamɔ furakɛ ko ɲuman na a ka kan i ka i bolo sin ka kɔrɔyali kɛ ka taga lamɔ tiɲɛni sababu dɔw ma. Ka d'a kan ne bana sababu dɔnna a furakɛli ka nɔgɔ nka ne bana sababu ma dɔn i bɔn furakɛli dɔrɔn kan ten a dɔw la e bɛ ka a furakɛli fura di a ma a tiɲɛnfɛn fana bɛ k'a tiɲɛ so mun bɛ yen n'a bɛ jɔ sɔgɔma k'a ci wula fɛ o so tɛ jɔ ka ban dɛ. O de kosɔn a ka kan n bɛ taamasiyɛn kɛ ka taa fɛn damadɔ ma mun ye lamɔ yɛrɛ tiɲɛni sababu ye fɔlɔ. A fɔlɔ ye mun ye denmansaw bɔla u ka jɔyɔrɔ kɔrɔ. Ka d'a kan lamɔ bɛ daminɛ du de kɔnɔ. Ne denmansa bɔla jɔyɔrɔ kɔrɔ ka den kɛ a yɛrɛ bolo i n'a fɔ bagan a dɔw yɛrɛ la dɔw yɛrɛ ka bagan ko ka bon u bolo ka tɛmɛ o den kan. O kɔrɔ ye jumɛn ye ne denmansa y'a faamu k'a fɔ ale jɔyɔrɔ ye a ka denmansaya in na a ka se ka dumuni di den ma a ka se ka ji d'a ma ka siyɔrɔ d'a ma n'a banana a k'a furakɛ o y'a bannen n'o bɔra a la fɛn o fɛn mun y'a diya a k'o kɛ n'a y'o faamuya ta siga t'a la a bɔla jɔyɔrɔ de la. Ka d'a kan bagan de bɛ taa nin cogo la i bɛ dumuni d'a ma ka ji d'a ma Alahu taala b'o fɔ alikɔrɔna kɔnɔna la ko walladhina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am. Maa minnu kafiriyara Ala y'o ni bagan suma ɲɔgɔn ma ko ka d'a kan olu ta ye k'a dun k'i damu i n'a fɔ baganw b'a kɛ cogoya min na. Ni denmansa caman y'a denw kɛ tan nin cogo de la kuma dɔw la hali bagan yɛrɛ ko ka bon u bolo ka tɛmɛ denw kan. Ka d'a kan i b'a sɔrɔ mɔgɔ min ye saga marala ye ne saga b'a bolo a ka so kɔnɔ n'a bɔla a ka sugu taga la n'a donna a ka ca la a bɛ fɔlɔ yɔrɔ min na a bɛ taa jɔ a ka sagaw de kunna k'o lajɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka don so kɔnɔ. Mais mun bɛ yen k'i b'a fɔ k'a b'a denw ɲininkali kɛ karisa bɛ cogo jumɛn la o ka dɔgɔ. O de kosɔn dɔ delila ka kisa dɔ fɔ n ye kisa in a ka teli n b'a fɔ teliya bolo ma ka da waati n'a cogo kan ko fa dɔ bɛ yen a den kɔrɔbayala ka sɔrɔ a t'a dɔn. Don dɔ de nana kɛ ko grève tun bɛ yen donc fa in ma taa sugu la o don ka d'a kan ale bɛ bɔ ka kɔn fajiri ɲɛ a tɛ dɔn fo su. Den nana wuli k'a ye a dalen don dilan kan den bolila ka taa fɔ a ba ye ko mama cɛ dɔ dalen don i ka dilan kan ka d'a kan a delilen t'a yeli la donc a m'i mago don a la denmansaw bɔla o jɔyɔrɔ la o misaliya caman bɛ yen kɔrɔsili tɛ yen jateminɛ tɛ yen denw ka lahalaya foyi tɛ yen k'a ɲini k'a dɔw tɛ yen a ko bɛ musow de bolo o ye a tiɲɛni sababu ye. A filanan ye mun ye jamana yɛrɛ ka kalanw taabolo lamɔ yɔrɔ o y'o lafu. An ka maakɔrɔba minnu tun bɛ kalanw kɛ n'i y'olu ɲininka u ka kalan kɛ cogow la bi ani bi denw bɛ lahalaya mun na walahi o bɛ différence camanba fɔ. Hali waati jan yɛrɛ tun tɛ i tun b'a ye denmisɛnnin na n'a y'a ka maître ye kabiri kari kun na a bɛ boli ka dogo n'a bolila a bɛ boli ka dogo a ɲɛ nin wagati in na ne ni misi ye ɲɔgɔn a bɛ n'a fɔ ko kuma n tɛ leçon ta nka bi o t'a la donc bi o kuma foyi tɛ yen tuguni. Éducation kɛla dɔwɛrɛ ye kalanyɔrɔw la i b'a sɔrɔ an ka l'école kɔnɔna la jɛkuluw bɛ yen minnu ka baara ye rap dɔn ye minnu ka baara ye nin o si tɛ kojugu ye. Bon jogojugu bangela l'école ni fɛnw kɔnɔna la kalansow la système éducatif mako tɛ système d'enseignement mako t'o la. A yɛrɛ taamasiyɛn belebele ye mun ye n'i y'a lajɛ fɔlɔ anw tun b'a mɛn ministère de l'éducation et de l'enseignement dɔ wɛrɛ bɛ fara o kan nka n'i ye minisirisow lajɛ bi n hakili la éducation tɛ yen tuguni. Enseignement de base de bɛ yen enseignement secondaire de bɛ yen enseignement scientifique de bɛ yen mais éducation in yɔrɔ o tɔgɔ yɛrɛ tɛ nin ka sɔrɔ yen tuguni. I b'a ye k'a fɔ système d'enseignement mun bɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna la o tɛ ka ba don lamɔ la o ye lamɔ tiɲɛni sababu ye ba dɔ ye. A dɔ ye jumɛn ye diɲɛ walakatali mun kɛla k'a don ɲɔgɔn na ka diɲɛ bɛɛ kɛ i b'a fɔ ko chambre kelen kɔnɔna donc a labanna mɔgɔw b'a ta yan u b'a ta yan u b'a ta yan u b'a ta yan ne taali yɔrɔ cɛya la siga foyi t'a la sugu bɛɛ fana de bɛ ta. Nin ye sababu belebeleba dɔ ye mun b'a la ni o bɛ lamɔ n'o ye lamɔ tiɲɛni ko fɔ ani mɔgɔ yɔrɔ ma janyana ka bɔ Ala ko ma
o la walasa an ka segin ka taga lamɔ ɲuman na denmansaw ka jɔ o jɔyɔrɔ la jamana fana kalifala minnu na u ka jɔ o jɔyɔrɔ la k'a dɔn jamana jɔyɔrɔ dɔ ye lamɔ kɛli ni lamɔ ɲuman kɛla olu yɛrɛ de b'a lafiya sɔrɔ ka d'a kan polisiw ka baara bɛna dɔgɔya gendarmew ka baara bɛna dɔgɔya juges ka baara bɛna dɔgɔya mais ni lamɔ ɲuman ma kɛ don o don olu bɛ baara de la o la o cogo kelen fana na lamɔ ɲuman walasa ka se ka kɛ fo mɔgɔw ka segin ka taa Ala ma de o ye ko belebeleba de ye dɛ ka d'a kan fo Ala ko ka sɔrɔ i ka programme na ni den kelen i bolo i ka Ala ko don a ka programme na n'an segila ka taa Ala ma Ala bɛ fɛ an ka mun kɛ kira bɛ fɛ an ka mun kɛ sallallahu alaihi wa sallam o bɛ kɛ sababu ye k'a to lamɔ ɲuman an b'o sɔrɔ donc n bɛ foli ni walimadɔn ɲɛsin TV Serifula ma o ka ni walanda in na o ye mun laɲini k'a fɔ k'an ka jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ka foli lase i yɛrɛ ma i ye seli mun kɛla ma fɔ n ka bureau kɔnɔ ka Ala deli Ala ka barika don baaraw la jamana Ala ka sabati jogo ɲuman Ala ka sabati jamana kɔnɔ lamɔ kɛko ɲuman Ala k'o nɔgɔya an ye denmansaw Ala k'o dɛmɛ lamɔ kɛko ɲuman na jamana marabagaw Ala k'o dɛmɛ lamɔ kɛko ɲuman na an ka jamana mako bɛ duwawu la waati bɛɛ lajɛlen na an bɛ Ala deli Ala ka jamana kolo suma Ala ka jamana lafiya jamana marabagaw Ala ka hakili ɲuman d'o ma ka faamu ɲuman d'o ma o ka se ka jamana in baara an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw an bɛ Ala deli Ala k'o kɔrɔta Ala k'o dɛmɛ Ala k'o sabati diinɛ in dɛmɛli la ka d'a kan jamana in a tɛ taa yɔrɔ si ni diinɛ t'a kɔnɔ dɛ hadamaden yɛrɛ ye diinɛ ye cogoya mun na jamana fana ye diinɛ ye to cogo kelen de la ni diinɛ ɲɛmɔgɔ sabatila diinɛ dɛmɛli la alhamdulilahi jamana fana bɛ sabati wa ɲɛtaga bɛ sɔrɔ a kɔnɔ kɔrɔnfɛ yan fan an bɛ Ala deli kɔrɔn yan fan mankan mun bɛ Ala ka a suma Ala ka jisuma bɔn a ko kan wulikajɔ minnu kɛla walasa ka se ka a kow mada an bɛ Ala deli Ala k'o ni sababa bɛn Ala ka jamana kolosuma ka jamana yiriwa ka jamana jidi n bɛ bɔ kɔrɔfɔ la nin yɔrɔ in na wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. lamɔ de ye hadamadenya ye hadamaden bɛ se ka an bɛ avenir kuma fɔ sini ɲɛsigi dutigi bɛ se ka sini ɲɛsigi tɛ se ka sini ɲɛsigi ɲuman foyi to a ka denbaya kɔ ka tɛmɛ i ka denbaya lamɔcogo ɲuman kan dutigi o dutigi y'a ka denbaya lamɔ ka ɲa o de ye sini ɲɛsigi ɲuman de ye a ka denbaya ma kuranɛ yɛrɛ ye alakira tanu yɔrɔ caman nka ala tanu la belebeleba bɛɛ lajɛlen bɛ min dɔn ni kuranɛ ye alakira tanu ni ala yɛrɛ ye alakira tanu n'o ye o ye de k'a fɔ ko alakira ko tiɲɛ yɛrɛ la i bɛ jogo ɲuman kan wa innaka la ala khuluqin azim donc ni jogo ɲuman bɔra hadamadenya la dɔrɔn hadamadenya ni baganya bɛɛ lajɛlen kɛra kelen ye an bɛ Alahu taala deli an ka alimami bɔra ka walanda mun di an ma a faamu cogo ɲuman ala ka a nɔgɔya an ye an bɛ segin ka foli di an ka alimami ma an bisimilali la ani nin walanda nafama in dili an ma aw yɛrɛ fana minnu tun sigilen b'aw ka jabaranin kɔrɔ ni diinɛ baro tɛ tɛmɛ aw kan waati si la jamana in kɔnɔ ani jamana kɔ kan an b'aw fo ka wale ɲuman dɔn an bɛ Alahu taala deli ala ka sigida nataw fana yira an n'aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. مثلي عين سلام على الأيام إيجاد مثلي عين سلام على الأيام إيجاد مثلي